Bi kunnafoni telima an b'ale sanfɛ kunnafoni nin ye kabako dunuya fanfara ka ban i b'a ye k'a fɔ tulonkɛ fɛn dɔw bɛ u bɛ dabɔ tulonkɛ kama a bɛ tila ka taa kɛ fɛn dɔ ye i ma a lawuli min kama i b'a ye k'a fɔ an ka jamana dɔw bɛ yen ni maa min ye muso furu an balimakɛ kɔni a bɔra muso dɔ nɔfɛ a ka kɔɲɔ don i b'a ye k'a fɔ i bɛ baara min na tuma caman u b'i bila baara la n'i kɛra sɔrɔsi ye i b'a ye k'a fɔ u bɛ sɔrɔsi finiw de la n'i kɛra polisi u bɛ polisi finiw de i m'a kɛ baara o baara la u b'i muso bila o baara kelen na an balimakɛ mun ye muso furu ale ka baara tun ye sɛ feere de ye a bɛ sɛ mara de kɛ nka a ka kɔɲɔ don a ka muso n'a ka kɔɲɔfiniw u y'a ta k'ala don sulu de kɔnɔ ko fo sɛ fɛn fɛn bɛ sulu kɔnɔ ko a ka sɛ ninnu bɛɛ lajɛlen sen siri k'u labɔ a ye fɔlɔ sen siri k'a labɔ filanan a b'o sen siri waati min na kulekan de balila ka bɔ sulu kɔnɔ dewu a kulela siɲɛ kelen u bɛ bɔ min kalama u kɔni y'u kun na don u ye muso sama ka bɔ jaja u y'a sɔrɔ sa de bɛ sulu in kɔnɔna na sa in de ye an balimamuso in kɔni kin sa in kɛlen k'a kɛ u y'a cɛ k'u bɛ taa n'a ye dɔgɔtɔrɔso la dɔgɔtɔrɔso mun ka surun la yan'u ka se n'a ye dɔgɔtɔrɔso la ala ye an balimamuso kɔni ala y'u ka kalifa minɛ a la min bɛ fɔ nin yɔrɔ la ko dɔw bɛ yen u bɛ se ka kɛ laada ye nka ko dɔw bɛ yen n'a kɛli bɛ kɛ basi ye an k'a lajɛ an ka a ko ninnu jateminɛ maa minnu ye nin ko in kɛ u tɛ jamana kelen na parce que maa min don a dɔnnen don kosɛbɛ a teriw ka ca dɔw bɛ bɔ Burkina dɔw bɛ bɔ Niger dɔw bɛ bɔ jamana wɛrɛ yɛrɛ kan nka ladilikan min bɛ nin kɔnɔna la an mana kɛ maa nasɔn ye n'i bɛ baara o baara la c'est vrai i muso kan k'a kɛ nka an ka a jateminɛ i b'a ye k'a fɔ nin ko in kɔni ye ninnu sɔrɔ u ma a dabɔ a kama an balimamuso kɔni a ka laseliw bɛɛ lajɛlen kɛra fɛn min y'a furukɛ ale ko kuma tɛ nin na ko nin ye ala ka latigɛ ko an ka nin bila ala ka minɛn kɔnɔ an bɛ dugawu dɔn de kɛ banbatɔ ye ala ka saya kama lafiya ye